Bɛ Katika ni Malien bɛɛ lajɛlen fo. Donc sunkalo, Ala y'a kɛ a ɲuman tɛmɛna, Ala y'a ɲuman tɛmɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen bolo. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka san wɛrɛ ta jira an na. Ɲinɛ ɲuman tɛmɛna cogo min, Ala ka san wɛrɛ ɲuman tɛmɛ, san wɛrɛ ta jira an na, an k'o fana kɛ kɛnɛya ani fɛn kɔnɔ. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, surtout Kati ka an bɛ fanga mun na, Ala ka fanga ye, Ala ka ta fanga d'an ma, ka jamana mɔgɔ minnu b'a ɲɛma ɲinɛ, Ala ka jamana ta fanga d'u ma. C'est vrai que an bɛ situation mun kɔnɔ, gɛlɛya in, Mali dɔrɔn tɛ, san diɲɛ fan bɛɛ don. Donc an bɛ dugawu kɛ halisa Malienw ka ɲini u fɛ, an ka mɔgɔ minnu b'a ɲɛ, halisa an k'u accompagner pour que jamana marali bɛ se ka nɔgɔya. Et k'a fɔ mɔgɔw ye, aujourd'hui on n'a pas intérêt an ka fɛn wɛrɛw kɛ ka jamana in segin kɔ tuguni. An k'an jija, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. C'est vrai que c'est difficile, mais n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, a ka ca Ala fɛ, jamana in, an b'a basigi. Mun kan ka kɛ mun ye ou bien mun kan ka mun sɔrɔ, je crois que o b'o sɔrɔ n'Ala sɔnna. Donc an bɛ Kati, c'est vrai, ɲinɛ insécurité dɔɔni bɛ Kati. N'i y'a jateminɛ par rapport aux autres, fɔlɔ an bɛ jɔrɔ ni yɔrɔ tɔw ye, mais ɲinɛ, Ala y'a kɛ gɛlɛya dɔw yɛrɛ nana an fan fɛ, n'o ye basigi fanfɛla ye. Donc n'i y'an ka nɛgɛla yɔrɔ ta, i b'a sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Nɛgɛla ka taa fɔ daba ninnu fan fɛ, gɛlɛya dɔɔni bɛ yen, parce que o gɛlɛya sɔrɔla cogo di? Mɔgɔ ninnu, banbaji mɔgɔw bɔlen, u nana an ka forêt minnu bɛ yen, n'o ye forêt classée, u nana o kɔnɔ. Donc a ye gɛlɛya dɔɔni sigi an kan ka taa fɔ Manden fan fɛ, ka na Sibi fan fɛ, gɛlɛyaw bɛ yen. Donc an b'a fɔ population ye, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, parce que an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ se ka kunbɛn tant que an ma fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que an ka se ka mɔgɔ ninnu k'u bɔ an da la. Donc c'est vrai, population bɛ k'a seko kɛ, u bɛ ka information di, u bɛ ka an dɛmɛ pour que an bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Mais an b'a ɲini u fɛ ka information ɲumanw di, parce que information, an kana mɔgɔ fila, mɔgɔ saba ye moto ka autorité alerter k'a fɔ banbaji walew tɛmɛna an fɛ yen, parce que n'a kɛra, n'u taara siɲɛ fila, siɲɛ saba, u tɛ da an ka kumaw la. Donc an ka kumaw di, kuma minnu b'a to n'a a yera, n'a vérifiera k'a fɔ tiɲɛ don, a bɛ an bɛ finitigi minnu bɛ taa, a b'u encourager, u bɛ se ka a to an bɛ se k'u kunbɛn cogo min na. Donc an b'a ɲini u fɛ halisa, an k'an sen don nin kɛlɛ in na pour que an ka se ka nɔ bɔ a la, parce que fɛn mun don, a b'a a bɛ a bɛ a y'a jateminɛ, a bɛ jouer an ka fɛn bɛɛ de kan, a bɛ jouer an ka sɔrɔw kan, a bɛ jouer an yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen kan. Donc an k'an jija, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka se k'a kunbɛn. Surtout an bɛ kuma, an ye yɔrɔ minnu fɔ sisan, an bɛ kuma n'o mɔgɔw ye, u k'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, an ka se ka a ko kunbɛn kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc halisa an bɛ foli kɛ, Kati population bɛɛ lajɛlen fo, ka Kati population bɛɛ lajɛlen fo, k'a fɔ c'est vrai, an bɔra wagati minnu na ka na fɔ sisan na, ka taa salon seliba la, ka na seli ɲini na, ka na ɲinɛ, fɛn caman kɛra, mais grâce à la population, an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'u kunbɛn, an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'u kunbɛn. Halisa an b'a ɲini u fɛ, an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma halisa, ka gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ s'an ma, an ka se k'u kunbɛn pour que Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Donc an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Fɛn minnu kɛra, an ka essayer ka jamana ɲɛmɔgɔw faamuya k'a fɔ fɛn min don, n'u seko don bi, a bɛɛ bɛ dabila. Mais fɛn min don, f'an fana k'an jija ka far'u kan k'u dɛmɛ. An kana bɛɛ kɛ jalakili ye, an ka a dɔw kɛ faamuyali ye, k'u dɛmɛ, ka far'u kan k'u dɛmɛ pour que an bɛ se ka nin wagati gɛlɛman ninnu tɛmɛ cogo min na. Muɲu ni sabali ani hakili ɲumanw ka o di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na. Donc an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc Ala ye ɲinɛ ta jira n na kɛnɛya la cogo min na, an bɛ Ala deli, Ala ka san wɛrɛ fana ta jira n na o kɛnɛya kelen na. Nin kɛlɛ kelen kan, an ka sigi, an ka nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ pour que halisa an bɛ kuma fitinin fitinin minnu fɔ, a ka don ɲɔgɔn hakili fɛ pour que halisa Malien bɛ ka rassurer, parce que ni ɲɛmɔgɔ bɛɛ kuma na, ni bɛɛ hakilila kɛra kelen, a ka ca Ala fɛ, a bɛ population, an bɛ population minnu ɲɛma, parce que bɛɛ bɛ i ka secteur de la, a bɛ population minnu ɲɛma, a b'u hakili sigi, a b'a to an bɛ hakili wasi wasi minnu bɛ kɛ mɔgɔ la, a b'a to o bɛ dabila, mɔgɔw hakili bɛ sigi. An b'a muɲu, an bɛ sabali, o wagatiw bɛ tɛmɛ dɔrɔn, an ka hadamadenya n'an ka taabolo ɲumanw, an bɛ segin o kan, an bɛ t'o fɛ. Donc dugawu fɛn o fɛn kɛra nin sunkalo in kɔnɔ, an b'a Ala deli, Ala ka dugawu bɛɛ minɛ ka Mali kɔsɔn, ka Mali basuma, ka Mali suma halisa d'habitude, pour que an Mali ka kɛ Malien bɛɛ sago ye. Donc an b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc an b'aw fo, an b'aw waleɲuman dɔn.